gido la se mabani minya chevone la sina kamara aya cheira lela Jamaro, Luna Nyafo Kelenya Kelenya Musoi Get the city above Franke Lazina, I'm when you got your Lulu. Benila Dunga Mogan, the Tatiamana, Kamarabananga, Mamma, Danfani Villeve. Ferdinand Sudam Lania, Lasu, Masala, Mother Chechina, Bebulo.
La Sénégalais ka kangare da Jenetu e boga bit abla La Sénégalais ka kangare da Mogabani zumundo mogabani boye Lula jiran gina ma ne ngani ne tiya baro Tabiro jiran gina ma ne ngani ma tiya baro Madani te aburuka mwele fana Turabule madani te aburuka mwele ke Turafase wakungo te kungo kwanzani Punya inaso Kanga njono yeo Gana so tangachi Amalo tangachi Breka sanglo fla boro fla la kadine Katura fla de kango gana so Ni filili woro jala o te kojuwe Nafla dabire la hot la fasa e moto kundore ate jagata Kino manyi nganya Regardez Allez Parabari Dunia berlari dunia tandura, afanda berada negara negara. Ina ni sebuah negara. Señala matrimonial pues hubo sama di dona sama di fama ufarala Sinagara bile utala suro Sinagara kaya priza muro sara suro Okay. Masa uca mandara, moriba uca masara, soma ba uca mandara, tawati uca mandara, nunda kena lebu yo, kalau mereka sofa lah. Ni
pouvez viser qui est là, ni à la fin de viser là, quand va être c'est fouille là. C'est là qu'on va vous dire qu'on va pas le donner. Regardez. Amrete fu kablati. La sia. Bete ni ngala.
Il a qu'à voler de la Roma, Soa. Ni horror, ni bouillé, ni mango fanaï. Et c'est Sankelenganeko, ni mango niveau, Beneco, ni Banchi Sogono, Benetala, ni la Pita Pino, Beneco. On can have for Amaraya, when the Kaburu didn't have Fuita to Bata. Ala mun dra bi la bari ko ganga ko bla ngut ala ko ne ta fara la si kono no mo londa ko so wa horai la kino ya fone la sina kamera e aya disa edisa ibega disa ifuna tesa ini ibega bi nyonye o nani da mago bi joila ibito mago gla wa bi wardi modu wallahi Tuzuga reconciliation. Aramatullah Jibla Lekono do Emily Christianity. I comprend one now. Magami Medu Zuje Muranga. Ina Guandu Zuve Casavalewa. Chine Aramatullah. Masoni hagli tabi kananga hagli tila horo masoni hagli tigi rahmatullah ni mo ko fra no ngai goro representant la namo dozulu kilanye ko kala fana namo kan tege fran mo ka to sababe alfa kila amaba amadu to ingle la amaba région temeluna amaba aramatullah na le o de kra sababu ne blanye tunzu kere ko ba akoka tiseka pa ne ga buru ngono kanga ni ngota kata president odo ni bega nyon tafidiri wale adro la siasi asila ka sezura ko se wangu namu nyemo chimo londo la iko kitane fe Mona de Afro. E fosse o tempo é bom dife. So na mungilango aya ko akochendo. Chendo. Lazia foi. Allo we asi buru akoko kele ko. We asi buru de provoke ko. Ai bilo mi di ma bitambo. Mun ka ti do zoimo, ne ha di do zoimo. Bari fana mana ki telefon do ne. Ya sadi. Odo akuna makoso wa mna klaka paro wa klaka ja. Nalo ko fe kanini aya kula. Aya iba jewe bolo do no ranye chija mongo aya kunam. Alabi makoso ka klaka menela. Ngabite pa yela de. Rai bote wangu ne bote iti so mo ga fota mo ala ti sikika kuma mo jibe jibele lai tumbi ji grauma grate tu
Waya boleh. Ani kalau kelen ka ma kuma ɲɔgɔn fɛ wa ba ɲɔgɔn ye an taara ɲɔgɔn sɔrɔ a ba fɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɔrɔ don yiri digira la sisan don an ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn sumu ka ɲɔgɔn bila n y'a fɔ a ɲɛna ko jɛnɛtigi lasi ye nin fɔ ne ye k'e t'i sa ne t'i sa k'an bɛ ɲɔgɔn ye n nana fɔ i ba sigilen filɛ ne barika da jɔn ya ngai jigi bira joni mande mori kana duru tomo no manjambrite sir mangana tuwe sir kuma sida senye marasise sir bore jane woino sigara bo ko jonga to ko ga mande dugulo tigi ata ko kamara ya wula afra kamara ma ko fakra amani ngile fakra mon nge kay fakra mo woni mana yale ni wole ele male ko mo ko kawrange ele male ko kamara gunda ko to faren sara faren bigi gasale tamba koro samnyaku bunda sabatole mande o bunda saba lasi kamara sori jana kululu na jisumala wuye sibiri wo mode na bande kale sela fuku pata blimade wole no sama faka ka yenka kabru bilis manina moro kurundire o kamara bunda sama horo o kamara bunda saba wole no jiti nya ira mande na niame ko maningaila niame ko kamara somono yi ka somono ye camarado kaba astroli orefe ka jiti ka nyaayira parce que keletere ba ko ni banyali la sega sinamu olu afole ko kala tigi gendu ton tigi gendu tan saba sula biye wa kini muloro tan saba sula biye wa na mamuloro na le na mamuloro sabla fem be kini ke kadam na ko soma ka se sama o bebe wuli ina mi ndegen ne no le fongo jira le ke bo mo yi wuli be mo na fa mais jina tigi ni jina solo ta keleni mo mi jina solo ani jina tigi ta keleni non da na je garo de nun torole nono kende i torole urugwe torole segwe torole sagadigi torole kuma ko flenu nguru ni gaman be bani sana ba be bla baji ga mago ta kanyina bolla se na nyina bo ba ne nan sara la ko jigoro ina do ni nguni ke sada ko ta katla ka rafu ka te bari kana ne maka wam kan ka je songo de ka so tren flala abarga kamara ne te galo la lo ni na la tu ni te sa abla ji sali ka sumaga de ni suli teledo sumaga la fie ko ni ala sona ma ko sini to ma mbe jawi ala te soma sola jole soma sola so do ma di bulo da jum za ujalo bulo frabana asa jalo de namu kala se ka to dale de alibe na persona wasa Santa era mai la otro kale da ka ni no te barabla e kale la sungulu ne manda muso ko ya ka tre la tinni nga foli be jama cɛ ni muso bɛɛ namu kɛrɛnkɛrɛnya kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ ba me Usman ba alifoli kɔni danto la ko fara tɔnden bɛɛ kan ni tɔntɔn filɛ nin ye n yɛrɛ bɛ mun faamu n ka dɔn t'a la n'i y'a mɛn nin tɔntɔn jɛra Usman ba y'a sababu ye ne yɛrɛ médaille sɔrɔ o bɛɛ sababu ye Usman ba n'a jɛɲɔgɔn ye non o kɔni an bɛ se k'o fɔ mais ɲinan y'a san 10 dɔ de ye san 11 Usman ba a ye kuma kelen fɔ sababu bɛ tila ka o gɔni fɔ ne n'ale yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ne ni soba ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ Usman ba ko ngana ka ca kɛnɛ kan ko ni tɛ fɛn kɛ ko n ka bɔ yen ko ngana ka ca Usman ba m'o segin tulo la bi ma ɲinɛ dɛ ko kɔrɔ mais o don san 10 de ye nin ɲinan y'a san 11 n'a ye n'i ye ngana ni tɛ ngana ye Usman ba b'o dɔn o don ni bi tɛ kelen ye a bɛ mɔgɔ miiri jɛnya ni ko in bɛ cogoya min na ne yɛrɛ bɛ ala deli de dɔrɔn a ka ɲɛ an bolo mara kuma gɛlɛn n'i y'a fɔ dɔrɔn fo k'i ye kuma jugu fɔ o de ko sinon mun fɔra animatɛriw ka ko la mun fɔra laban na animatɛriw ka ko la kuma mun fɔra Burukina a bɛɛ taamasiyɛn bɛ yen
Seguba n'i ye laturu da sini laturu kumakan fɔlɔ i b'o saraka bɔ ka samaraden 12 pɛr 12 k'o saraka Seguba i yɛrɛ b'a yɔrɔ dɔn walayi i n'o mɛn wa Seguba samaraden 12 a bɛ komi samara pɛr 12 cɛ 12 ni laturu da sini ni laturu kumakan fɔlɔ ye mun fɔ i k'o saraka Seguba walayi a ko bɛ depuis Burukina n y'a kuma kun tigɛ hali ne bɛ misiri ko ne y'an ka misiri Mamuru de jama bonyana bi Aidara denkɛ Can nana ne saraka bɔ yɔrɔ sɔrɔ o la sinon depuis su daminɛ ne bɛ saraka ne ma se ka na ne ko ne y'an ka misiri Mamuru de bi an ka quartier Alimamiba ne de sigilen tun bɛ ka n go la bi su in na Aidara den Can nana jama bonyana mais hali ne bɛ misiri kɔnɔ bi foyi tɛ fɔ ko Seguba ne ka lasi n'a ma ɲɛ an bɛɛ de b'a la jinɛtigi lasi ne tora essayement de la fo ka taa sigi dɔɔnin kɔnɔ tan ka na n ka kɔrɔbɔ ni tiɲɛ don sinon ne ye diplôme sɔrɔ depuis san 17 Kamara ne ye Général Sani Modibo Keyita ye na yan n'i kumana su bɛ taa n'i kumana a tɔ bɛ kɛ yɛrɛ fɔ ye so alimentaire a hakili t'aw yɛrɛ la aw b'a kalama cɔ nin kuma ye bi walayi nin kuma ye bi i ye mɔgɔ jɔ hali n'a sera mɔgɔ 10 ma dɔɔninkɛla la walayi o cɛ si t'a la ni mun tɛ dɔ dɔn i t'a kun tigɛ o tɛ yen n'i tɛ dɔ dɔn an ka se ka sunɔgɔ a kun tigɛ dɔɔnin a kɛra ka ɲɛnajɛ la a ma dogo mɔgɔ si la n'i ye cɛ dɔ mɔgɔ 10 walayi a bɛ dɔ dɔn n'i y'a mɛn dɔɔninkɛla a bɛ dɔ dɔn i kɛra mɔgɔ sugu a bɛ dɔ dɔn komaɲanga filɛ nin ko k'o ye fulo ye i mana yalala jama la sa i bɛ mɔgɔ 100 jɔ a si tɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ ayi o fulo yɔrɔ ye jumɛn n'o ye dɔɔnin dɔ de donc Jelisuma Jeli Musa e ye n facɛ ye tɛna kuma ka tɛmɛ n ka dugawu bɛ kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ kurantigɛ ye dɔɔnin bɔ an baga la sinon mɔgɔ caman bɛ yan olu ye muso sɔrɔ jinɛ kulonkɛ la dɔw bɔra ka bi o kuma cayara n'i y'a mɛn jinɛtigi dɔ de b'u la sinon kirikirimasiyɛn bɛ jinɛ bɔ ka bi fana bɛ yen n mago bɛ Musa tɔgɔ 1 ani Kaja tɔgɔ 1 na ne b'a dɔn a ye t'a la ne bɛ Musa de dɛ Kaja tɔgɔ in yɛrɛ Kajatu Bazɛn de b'a kana ale bɛ se ka na Kajatu kana Kajatu Bazɛntigi kana Kajatu Bazɛntigi lamɛnni jabate fana yan dɛ kati bɔ a muso Musa tɔgɔ dɔ nana Musa nana k'a to ka wuli a bɛ ka maloya de a bɛ se ka wuli a bɛ ka na parce que nɛgɛ t'u la a bɛ nale a bɛɛma yɛrɛ koyi ani bilenman est-ce que ni ba bɔlen ɲɔgɔn na ale yɛrɛ de kelen dɛ ni ta ni tɔn ɲa fɔ nin fɔ n'o tɛ nin hali dɛ olu ye n ba tɔgɔma ni n fa tɔgɔma ye mais o ka bɛna dugawu de ɲini u fɛ dɔrɔn sinon baasi wɛrɛ tɛ na n k'o dugawu lankolon tɛ yen k'a b'a fɛ ka dugawu de ɲini Musa ni Kariya fɛ Kajatu voilà ne b'a kasi dabila sa n ko Usumani b'a ko ari Musa Kariya e 1000 Kajatu 1000
k'a do k'a ko aye ale bana fari ilu bra keni muso so al na ite nyongolong me aditom kele mo ke muso tara mo ibe wagle ne kayama kaya nyajite iye ka filime nyajite sinimuna ine lasi koni do nyini bani fafe kay be do giye ibe doni minguna kede na ya do we ibe doni minguna kwali fula kwala ga doni nyaayeli ye kamme sinin kende ya nyini ala fe ko ala ko dima ko alaka anyala alaka ko barga kajatu ni ya wagale mne ya do we amba kajatu afu de ye ka ko ngo kan anda ko bo kana anda ko bo sun no sande kuma benare ko mutu gulaya ne ma nyini ga flong kaja am ko joya afu de segba ko la siko kale ta si bolare abe ida ale lari nonde kawron la dani frafine ya gina tra wefe gina tra mungu to gila seuba gina tra namon fe kuri male ngoro sara namon bilay kariya tuko ke seka kona ya gina ko tunta kaloni gina ye muso fujal hulo frabana gina la sik marafe nanga jaba sidam bargala ye ha gina sidam fe kurungu za tape sidam ye gina tigiri jaba sidam gabarga bla ganya mansaye ne wala gina soro ganale karo kwe dandu gina bam wangu ka bli yango ni marakono la sikote namu Lasiba duru ko jelim zago famunya jelim zoyi ko barga almanderu radio baragalai lasiba duru ko lasiya songna tunne ayya jeli tawnu me anda siba afla salgu ina sitebe kamera dasi bafla ortum est-ce que ortum nale